Jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Seku, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita, u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. زهورهم دايما منجدد Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul a be froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min.
Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangetaba secteur 3 kono katase Dakabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kiliya ka Lafia ka ta feta men Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelaye ki kamana ganendo courant ko la jignoro ko la isefa biribiri ika Hôtel Lafia Magen Samuru Dakabanaw ani Adlan Dakabanaw kata se 20 territoire afo Hôtel Lafia inana an Lafia likama alhamdulillah an Lafiara ayo sefa biribiri ko Hôtel Lafia Magen Mali kono Mali koka Europe ibi fa wo fanfɛ k'i fɛ kana Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulillah bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ kana Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bi ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ nga jama ka ca salle formation di Hôtel Lafia kɔnɔ min bi maa 200 ana kunkan fɛn ayo senfa joona aw ka 11 dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira dinama Sungalo e kungolo ate dugu wari ko diba fo dugu an dugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi I yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ I yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. An filɛbaaw ni an lajɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye
janvier kalo tile 14 sanba 2025 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn jani ale sugandili la ka se k'aw ka kibaruyaw k'olu sɔrɔ k'aw to Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na maliyɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ maa maa bɛ bamanankan mɛn aw bɛɛ lajɛlen ka aw yɛrɛ sɔrɔ foli ale kɔnɔna na aw ni sɔgɔma. Amara Nun Keta ale bi yan ani Keba Jalo sɔgɔma in na an ka baabu bɛna tali kɛ min na o ye koro yan fan fɛ kamalen dɔ ko ale fatura kurun dɔ o fana dafirila maa kelen sar'o la gunamukaw fɛ yen min ye ba ye ale kɛlen do kɛɲɛkɛ ye Gawo maa caman y'a ka sow bila sow caman binna fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ farabugukaw balo tɔni 30 olu ye o sɔrɔ kunungo CICB la denmisɛnnin minnu ye APJ baara dege baara kɛ olu ka chèque o tara ka d'olu furancɛla fanga ɲɛmaa fɛ ministre ɲɛmaa ale ka baarakɛyɔrɔ la digitalisation o ko bɛ cogo min na ale ye o ko dɔw ɲɛfɔ sini ni ala sɔnna ma jamanakuntigi Asimi ale bɛ tile kulukorokaw fɛ k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ baara caman b'a bolo emiya kɔnɔna na emiya tako 46 o bɔli baaraw bɛ a bolo kulukorokaw fɛ ndulati kɛnɛ min tɔgɔ dalen no Mamadu Jara Asila no o ye kulukoro député kɔrɔ ye ISRDA tɔgɔ la o la kura o kurumo kardi bɛ kɛ basket kɛnɛ fana kura ɲɛnama dɔ fana sigira sen kan ka taa fara baara wɛrɛw kan min ye Asimi ye sini kulukoro kɔnɔna na ale na yɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen o ka senɔ ye a yɛrɛ ye kulukoro ka fana ye cɛkɔrɔba sigilen no kulukoro bi tɛ 14 janvier wa ayiwa ko ka kɛ ni maa minnu tun ye lakalili kɛ maa minnu tun ye sɛbɛnniw kɛ maa minnu tun ye kumaw kɛ ko baara tɛ kɛ bi baara minisiri ko baara bɛ yen k'a ɲininen no bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la k'a ma fɔ maa si ye ko baara tɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ bi ye yɛrɛma hɔrɔnya ale lakurakurayali baaraw ye an n'a fɔ ten an t'a fɔ yɛrɛma kuraw ayi o tuma Konate ye kɛlɛ min kɛ Moro ye kɛlɛ min kɛ a bɛ kɛ fu ye an y'a a lakurakura de n tɛ yɛrɛ Amara ni yɛrɛ ye nin fɔ bamanankan na o tuma kɔrɔlen bɛ taa min bon komi aw ka jamana in yɛrɛ kumaw ka gɛlɛn n'i ko n ko u bɛ taa tigɛ k'a k'u sago ye k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ k'i ni jugu ni ɲi ni fɛnw bɛɛ bila ɲɔgɔn na anw na s'an kuma cogo la sa o sɔgɔma in na ko maaw ka taa baarakɛyɔrɔ la dɛ bon min yɛrɛ ka jugu maa minnu ye nin kuma in fɔ ko baara tɛ kɛ bi olu kelenw de fana b'a jamana lagosi ka jamana buruja ko baara tɛ kɛ jamana in kɔnɔ ko don o don ko don dɔ somɛ o maa kelen mɛ olu de don o bɛ baara de la olu bɛ forfait binna na 100 la i sigilen don dɔ de bɛ k'e nɛgɛ kɔ ka k'e ka nin sɛbɛn b'o la e bɛ se ka kɛ fɛn ye aw ka tiɲɛ a b'a ka kuma naganaga ka minɛ i bɛ ka mun ye i yɛrɛ ye fɔlɔ kɔrɔ bɛ na o i t'i si kɛ don o don sigili la sɛbɛnnimisɛnnin na bɔlɔlɔ sanfɛ k'i bɛ kɛ fɛn o mɔgɔw nɛni tɔw bɛ min na ka n'o lakali e kɔni kɛra bɛnkɛ darago ɲuman na sɛgili balabalaji ye bɔn tɛ min tɛ i tɛ se ka fosi ɲɛ ala ka sababu ɲuman kan ye. Amara Keba aw ni sɔgɔma nka maa b'a sigi ko yɛrɛma hɔrɔnya a b'an hakili jigin an ka cɛkɔrɔbaw la a b'an hakili jigin minnu y'u kwada tubabuw la a b'an hakili jigin minnu ye yɛrɛta baara kɛ an kana ɲinɛ olu kɔ fɛn damadɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ olu ko u ma nɔgɔn maaw caman waati dɔw la u bɛ ɲinɛ maa ko kɔ
yɛrɛ jamana ko kɔ k'a kɛ maako ye dɔw fana bɛ yen maa min bɛ olu ni kan n'o o bɛ ko o ko la o ka ɲi an k'o fɔ k'o ɲɛ o bɛ ka ɲuman kɛ o ka ɲi a bɛ ka juguman kɛ o ka ɲi dɔw ta ye n bilara la n b'a kɛ hali u yɛrɛ diinɛ n'u ŋaniya tɛ u t'a dɔn min yɛrɛ don yɛrɛ sɔgɔmada in na ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya kurakuraya la kurakurayalen an t'a tarikunin fana fɔ wa a man janya o hakilila jigi dɔrɔn don Mali jamana a fanga mara ma nɔgɔn dɛ a b'a gɛlɛya kun dɔn a kɛra minnu ye kalata kɛ ka fara ɲɔgɔn kan o a kɛra minnu nana ni marifa ye o don min u bɛ jɛ k'a ta ani taalen ɲɛfɛ waleyaw ni hakilinaw tɛ kɛ kelen ye o de bɛna ni fɔngɔ ɲɔgɔngɔ ye bamananw ko ten i ma min fɔ i siri yɔrɔ kana t'o lakali i foni yɔrɔ nin ye degunba de ye an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ jɛ k'u ye politiki jɛkulu ye k'u ye fasoden jɛkulu ye k'u ye kulu ye k'u b'a fɛ ka jamana bɔ degun kɔnɔ u bɛ bɛn min kan ka fanga ta kan min kan ni fanga sɔrɔla dɔw b'u bala la k'a k'u ta ye ka tɔw k'olu dɛndɛn ka bɔ a la tɔgɔ tiɲɛ tɛ tɔgɔ tiɲɛ ye mangoya tɛ mangoya ye fɛn sugu bɛɛ bɛ ta ka da olu tugu la k'olu bolo bɔ baara la bi ko tɛ dɛ n'a ye maa min ja taa Mali tariku ta i k'a kalan minnu nana fanga la ni kalata ye o parce que a bɛ dɔw ɲɛna ko kalata daminɛna kɔsa in na de démocratie mana ni kalata ye Mali la de a y'a sɔrɔ kalata bɛ Mali la yan minnu fana ye marifa ta ka jɛ ka marifa ta o sɔrɔdasi kulu o nin janfan kelen de don a ɲɔgɔn fa a ɲɔgɔn minɛ u bɛna coup d'état kɛ n na u ye nin kɛ tan u bɛ ka nin labɛn kɔfɛ a bɛɛ ye kuntilennaw tara ni kun min ye o sira bilali minnu b'a fɔ karisa a ma bɛn nin kan dɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔw bɛ wuli ye de a ye taa dɔw minɛ misiri la a ye taa jan dɔ dɔn ye u ka so a ye nin bila nin ka minɛn in kɔnɔ a ye wuli k'aw jɔ n'o tɛ ni dugu jɛra bi ni karisa bɔra an si tɛ nin sɔrɔ anw fana sa an bɛ wuli k'an jɔ sa ouais puissance sa puissance Jɛnɛba puissance Keba puissance an t'a ɲini k'a faamu yɛrɛ f'a ma fɔ kuma la k'an bɛ sa dɔw nɔfɛ k'a sɔrɔ olu sara k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma sa yɛrɛ dɔw yɛrɛ ma sa u minɛ n'an ɲɛna an ma se ka wuli hali ngɔri da Amara n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ minnu minnu jɔ i ma i ɲɔgɔn tɛ ka n'u lamɛn dɛ minnu minnu i jɔ i ma ko depuis Ala ka Mali la n'e tɛ nin ma kɛ nkalon ma tɛmɛ a kan e tɛ Mali tariku bɛɛ dɔn kuma dɔw la an ka maaw bɛ fili ka kuma dɔw fɔ hali kununko a fɔra jɛkulukɛyɔrɔ dɔ la ko depuis Ala ka Mali la ko ni ɲɔgɔnna ma kɛ e tɛ Mali tariku dɔn i tɛ Mali tabiya dɔn a fɔ anw famana ni ɲɔgɔnna ma ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali tɛ bi Mali ye koyi wa u bɛ maaw su ta k'u kɛ ba falen kan k'u nɛgɛn de wa olu kelenw olu b'a fɔ Kebatɛ de bi ko an bila ka kuma fɛ a tun bɛ mɔgɔ lamɛn yan ne ni ma ka fo tan wa olu de bɛ duloki yɛlɛma ka taa fan wɛrɛ fɛ bamananw ko ten dɛ n'i y'i jugu ka duloki ye terikɛ kan na aw fara waati tɛmɛna sɔgɔmada in na yɛrɛma hɔrɔnya kurakurali a sɔrɔla cogo di an kun bɛ furancɛ fanga kɔnɔna na Moktar Wan ani Bandaw danaya dara olu ka kuma la teliya ma k'olu bila kow kunna olu bilalen kow kunna u ka kow taa cogo ani maa minnu ye kotigiw ye an k'a fɔ ten dɛ minnu ye kotigiw ye minnu ye coup d'état kɛ u n'olu kuma sera ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma fɔlɔ nana kɛ mun ye ko Modibo ko ne bɛ minisiriso min kunna k'a tɛ se k'a baara kɛ k'a baara ma nɔgɔn a ma depuis a bɛ fɔ dugu ma fo ka n'a da nbɛra la o nana bɔ yen ko mun ko Sadio yɛrɛ ko fo ka bɔ a jɔyɔrɔ in na maa wɛrɛ ka ɲini min bɛ bila o nɔ na a tɔ nana kɛ mun wɛrɛ ye tuguni ko min ye an ka jamana yɛrɛ ye ko an ni Faransi yɛrɛ kan ka se ka ko bɛɛ kɛ koyi dɔw ka san 7 mara ye o bɛ fɔ ganzana tubabu ɲɛmaa fɛ wa
a waati amara fɛn caman bɛ fɔ mɔgɔ ye kana kɔn a to waati o ka sanga di a yɛrɛ ma Asimi bɛ balo la a ye message ci jamanakuntigi caman ma minnu da b'an ka kow la u ka kuma bandaw fɛ a bɛ ka min kɛ a tɛ bɛn ale ni ninnu a mankanw kɛra k'a kumaw kɛ duguma ka kuma bandaw fɛ a k'a lajɛ a ka ninnu to nin na ye a kana fɔ k'a bɛ yɛlɛma kɛ nin fana ye gouvernement min teliyara Mali kɔnɔ ni gouvernement caman ye bandaw ka gouvernement filanan a sigira don min hali dɔw ma bɔ télévision so la a kuma fɔli la a cira o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a nana kɛ mun ye Sadio jɔyɔrɔ kun minɛn'a la Modibo Kone jɔyɔrɔ tun minɛn'a la min ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ye coup d'état kɛ olu fanga kun dɔgɔyara sufɛ sa parce que waleya in kɛra mai kalo tile 24 o tile fɛ lansara waati communiqué kalanna o kɔfɛ o sufɛ sa u ye maa bila ka taa bandaw nɔfɛ ani Mokhtar Wane ko ka taa n'u ye Kati o de dugu jɛra le 25 mai 2021 na mai kalo tile 25 san 2021 bandaw ale ni Mokhtar Wane olu ka fanga banni ko kuma fɔra Asimi ninnu ye ɲɛfɔli kɛ premier ministre ɲini daminɛna wele bilara M5 maaw ma u ni sɔrɔdasiw kumana Amara jɔngo ala fo binta dɔw bɛnna min kan nka n b'a dɔn don nataw la bɔli bɛna na kɛ Sogɛli kɛra premier ministre ye cogo min a na ɲɛfɔli kɛ an ye nka waati maa caman fana tun y'a yira diɲɛ seleke naani maaw la ko Sogɛli kana kɛ premier ministre ye maa caman wulila ya Mali yɛrɛ kɔnɔ ko Sogɛli kana kɛ premier ministre ye o bɛɛ la juin kalo tile 7 Asimi ye fanga ta san 2021 o dugusajɛ a ye Sogɛli kɛ premier ministre ye ka kɛɲɛ ni u ni M5 jɛkulu ka bɛnkan ye o y'a sɔrɔ M5 bolofara tɔw ma bɔ semasi kɔni tun bɔra la ale ni jɛkulu wɛrɛ i n'a fɔ Nunsar ninnu olu tun ye bateau bila pewu ani tɔw Sogɛli taara ka kɛ premier ministre ye o y'a sɔrɔ CEDEAO ale na anw tun bɛnna mun kan k'an ka furancɛla fanga kan ka kɛ kalo hakɛ min ye ko o sera a dan na o de la sa janvier kalo kɔnɔna na i b'a dɔn waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra k'a daminɛ juin ka taa bila fo janvier la CEDEAO maaw tora munumunu salo la an dala yan furancɛla fanga a bɛna n'a kɛ cogo di a b'a fɛ ka mun fɔ o y'a sɔrɔ Sogɛli ale ko rectification président ale ko rectification ko assise ka kɛ n t'a dɔn M5 mɔgɔ ka fɛn tɔgɔ ye di 17 recommandation n t'a dɔn 10 points o ko k'o lawaleya ka fɛnw ta o kɔnɔ olu bɛ se ka kɛ cogo min na transition yɛrɛ bɛ se ka sigi dulon sɔrɔ cogo min ka se ka baara kɛ Sogɛli nana o baara boloda a ka gouvernement sigira u ye baara daminɛ baara nalen daminɛ tubabuw de ko sa ko jɔn min ye Ala ye ko CEDEAO ma ko ninnu taacogo filɛ cogo min na ko ninnu tɛ kunbɛn dɛ ko n'aw ma kɔn ninnu ma ko ni ninnu tora ta k'a bɛna kɛ baara ye u taara min ye Ganakaw fɛ yen ka taa lajɛ kɛ janvier kalo tile 9 u ye embargo bila Mali kan embargo bilalen Mali kan a embargo ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ ka da mun kan a teliya cogo a ta cogo a n'a lawaleyali cogo CEDEAO yɛrɛ kelen tun tɛ koyi Mali ka musaka min bɛ BCEAO la u y'o datugu Mali bolo tɛ se ka s'o ma UEMOA yɛrɛ bɛ juru minnu don Mali la Mali bɛ taa wari minnu ɲini UEMOA sugu la u ko nin bɛɛ lajɛlen ko ka tigɛ o de senfɛ Sogɛli ye premier ministre ni ministre fara ɲɔgɔn kan ka jɛrɛ kɛ primature la ko an ka wuli k'an jɔ an k'an kɔ da nin ko in na o fɛɛrɛ de senfɛ Maliyɛnw ye cɛsiri min kɛ ka wulikajɔ min kɛ u ko don kelen ma sa an k'o ta an ka bɔ k'a yira diɲɛ na anw kɔni bɛ yen an tɛ siran an tɛ jɔrɔ an tɛ tamaki an ye Maliyɛnw de ye wa an m'an jɔ aw ka nin embargo bɛɛ kɔrɔ fo ka taa se don min ma
hakili b'a la kalo tile 12 ɲɔgɔn ye dɔ kɛra Kuluba président yɛrɛ kun b'a ko ɲɛmɔgɔya la n'o ye janvier kalo tile 12 ye fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ se ka sigi sen kan ka se ka transition lataa ɲɛ ka se ka baara kɛ ka kɛ ni embargo ninnu ye jagokɛlaw taw sannikɛlaw taw sarako guerre bɛ se ka to senna cogo min a bɛɛ kɛra papier ye k'a di jamanakuntigi ma o kɔfɛ Asimi yɛrɛ kɛlɛbolotigi bɛɛ wele u nana kalo tile 13 u ye ɲɔgɔn ye kɛ Kuluba maa bɛɛ ye k'a bɛ kɛlɛdaga la a y'a bɛɛ wele olu fana nana n'u ka fɛɛrɛ ye o farala Sogɛli n'a ka mɔgɔw ka fɛɛrɛ kan k'o kɛ fɛɛrɛba kelen Asimi ka baara kɛ n'o ye embargo waati kɔnɔna na yaasa ka se ka nin bɛɛ sinsin Sogɛli ninnu ko an ka don kelen ta dɛ an ka bɔ k'a yira diɲɛ Mali fan bɛɛ fɛ ko an bɛ yan an dafalen an tɛ taa an tɛ segin an tɛ ɲinɛ kuma sera président ma a y'a miiri k'a jateminɛ ka Malikijaw ninnu wele k'u hakilina ta o kɔfɛ u ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko souveraineté retrouvée o de taara bɛn janvier kalo tile 14 san 2021 bɔli kɛra Bamako yan cogo min a kɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ y'a k'i sɛbɛ ye maliden bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ o de la sa laseliw senfɛ kumaw senfɛ a fɔra sa ko souveraineté retrouvée kuma in tubabukan ma a kuma ka ca dɛ ne ma kalan ne ka wala ma jɛ komi n faw togo an ka dɔnta man bon kosɛbɛ Amara nka tubabukan ma ɲi tubabukan fɔlaw y'a fasiri k'a kɛ cogo sugu ye maaw ka bɔli Mali kɔnɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a barajintanya kun tɛ dɛ mɔgɔw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la embargo waati tiɲɛna Maliyɛnw kan ka fo wulikajɔ in tɛ koyi cɛsiri min kɛra muɲu min kɛra magwa min kɛra maaw ye fɛn daba min tiɲɛna nin ko kɔnɔna na Ala kelen pe de b'a dɔn transition yɛrɛ ka jɔ a kolo la k'a fɔ ko maa tɛ se ka s'a ma diɲɛ maa ka siran nin don in don m'a f'i ɲɛna n ko fanga bɛ ta kan min kan an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ mara kan minnu kan a marabaw fɛ janfa min bɛ don o kɔnɔna na n ko de bɛ k'o tiɲɛ wa nin don ni bi ye kelen ye n'i k'i bɛ nin jama bɔ bi caman b'a f'i ɲɛna k'ale man kɛnɛ dɛ dɔw b'a f'i ɲɛna k'olu bɛ ci wɛrɛ la dɔw b'a f'i ɲɛna ko nin ye kurantigɛ kɛlen k'a to ale tɛ ka baara kɛ bɛɛ b'i ta fɔ bi nka jamana bɛ yen ɲinan u ye a ko bolofaraw caya ka taabolow k'a la Amara n bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun na Keba parce que nin kɛra anw ɲɛna anw bɔra nin kalama an yɛrɛ kɛlen don ka nin fasiri nka san bɛ na yan a bɛ k'i ɲɛna ko nin kelen in tɛ nin ko kelen in tɛ nin kɛcogo kelen in tɛ a ma sɔrɔ kun minnu na fɛn minnu nana n'a ye u bɛ na bɔ a kɔnɔna na hali kunun sɔrɔ Radio Mali mɔgɔ ye baara dɔ kɛ a man ɲi mɔgɔ kɛra cogo o cogo a ka ɲuman dɔn a ye u ye 14 in kɛ ne ma Sogɛli photo foyi ye a la o man ɲi an kana an ka tariku yɛlɛma mɔgɔninfin o mɔgɔninfin bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛra cogo o cogo a tigi ye min kɛ o dɔn a ye a tɛ foyi tiɲɛ mɔgɔ ye i bɛ bi dɔn i tɛ sini dɔn adamadenw u ka hakɛw u ka fɛnw u ye se minnu kɛ u ye baara minnu kɛ olu waleɲuman dɔnbaliya o degun dɔ b'an kan bi Mali télévision soba ale kan ka baara jumɛn kɛ fɔlɔ ka maaw kala ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na Salifu Sanogo ko ma ko M5 b'a 12 file la tuma min a fɔra a ɲɛna n'a ye M5 bɔ don o don a k'a bila a kun na k'a ta fila ni cɛtigɛ a y'a fɔ a ka cameraman dɔ ɲɛna M5 mana bɔli o bɔli kɛ taa jata n'an t'a bɔ an na fɛɛrɛ sɔrɔ a la ORTM commencera Salifu Sanogo ka wagati la k'a bɔ
u b'a bɔ dɔɔni a y'i to o la a n'a ka télé directeur Sidiki Danbele bi n b'a fɔ parce que n bɔra a kalama olu de ye débat labɛn ka Kawujim ninnu wele u ka na pour que u ka se ka kuma jamanadenw k'u kɔnɔ t'a dɔn a don a dogora fo ka taa se débat kɛ wagati ma Salifu y'a ka téléphone faga émission daminɛlen nka fanga nalen bi mun kɛra M5 Jawo de ma ɲini ka kɛ ka fanga senkɔrɔba dondo bɛɛ k'i ka baara kɛ bani mɔgɔ minnu bɛ baara minnu na mɔgɔw k'olu kɛ bani mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ bi ko maliyɛnw m'u jɔ u jɔyɔrɔ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ bi ko degun tɛ maliyɛnw kan mais mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ bi ko maliyɛnw t'u faso fɛ tiɲɛ don wagati dɔw la mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de la don la n k'aw ma yan n ko mɔgɔ bɛ ka fɛn o fɛn fɔ a y'u lamɛn a ɲuman fara aw t'a fɛ ka mun mɛn a y'a lamɛn fɛn o fɛn bɛ fɔ a bɛ jamana de taa ɲɛ i b'a jateminɛ de a bɛ ka min fɔ mun don fɔlɔ kisɛ b'a la wa a bɛ se k'an nafa wa an bɛ se ka mun tɔmɔ a kɔnɔ maa min t'a ka fili dɔn o tɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na donc bi amara nin kun ye hakililajigi ye keba komi aw ko anw kana bɔ yɛrɛ k'an ka nisɔndiya yira k'a m'an faso fɛ o fana kɛra problème y'an bolo tuguni n'a ma fɔ i bɛ zan fɛ u b'a fɔ i bɛ ngolo fɛ bi an bɛ jamanakuntigi fo ɲɛ b'a la fanga n'i t'a kɔnɔ i t'a dɔn n'i ka jala i t'a dɔn an ka cɛkɔrɔba tun bɛ kuma dɔ fɔ an ye Amadu Jikɔrɔni ko n'i ye mɔgɔ min ye k'a fɔ ko fanga man di a ma deli ka s'u ka so n'i ye maa min ye k'a fɔ ko fɛntigiya man di a mɛnna sɛgɛn de la nka e k'a kun don suma na bani ale bɛ juguya ni fɛntigiw yɛrɛ ye ninnu bɛ ka magun min kɛ u bɛ ka degun min kɛ Modibo Kone bɛ wuli ka jɔ min na su ani tile Sajo a n'a ka sɔrɔdaso hali kununko a ye ci bila ka taa Kulukoro u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ dugu bɛ se ka lakana cogo min jamanakuntigi ka tagali senfɛ Kucala kan a ye ci bila ka taa yen 20 janvier labɛn u bɛ k'o fana kɛ sɔrɔdaso bɛ dɔ la koyi Amara an ka mɔgɔw ka ɲuman dɔw ye coup d'état yɛrɛ ye risque tali ye fɔlɔ parce que n'i minɛna n'i ka coup d'état ma ɲɛ n'i minɛna min bɛ kɛ bɛɛ b'o dɔn aw ɲɛ t'a la de Asimi bɛ tilen ka kuma minnu fɔ mɔgɔw ɲɛna c'est vrai a ka kuma man ca kosɛbɛ hali sanuko in na hali kurantigɛ ko in na ŋaniya ɲumanya a y'a ye danaya da maa minnu kan n'u ma tiɲɛ fɔ a ye o de y'a se nin kɛnɛ kan n'o tɛ min b'a ŋaniya la o tɛ nin ye o nka bi o bɛɛ yɛlɛmalen don k'o kɛ i n'a fɔ komi u t'a fɛ ka baara kɛ ne ye min f'i ɲɛna kɛmɛ kun o don koyi kuran a ko wari de minnu bɛ kuma caman na bi jamana kɔnɔ u yɛrɛ ye mun kɛ yanni bi cɛ u waati min na u tun b'a la u ye mun kɛ fɛn caman bɛ yen o tiɲɛna mɔgɔw bolo olu caman tun ye fanga kɛ yan maa maa bɛ mankan ci la bi a bɛɛ ye dɔɔnin kɛ fanga in na a waati la u ye mun ɲuman kɛ ka to yen an kana bin nin kɔnɔ n'i y'a ye an bɛ nin dingɛ in kɔnɔ sɔrɔdasiw kana fanga ta olu politikimɔgɔ de ma s'a kɛcogo la n'o tɛ sɔrɔdasi tɛ ka baara tɛ fanga ta ye o tɛ démocratie laada t'o ye o aw bɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw y'a don ta u y'a bɔ ta a y'an dafɛ jamana fana politikimɔgɔw lajɛ kɛ olu ka fɔnkɔ ɲɔgɔn ka kɛra cogo cogo olu bɛ bɛn cogo sɔrɔ mais munna o tɛ ka anw fɛ yan komi ko sangani de ka di bɛɛ tɛ ka fɔ sisan ko Senegali bɔra ka min kɛ munna ni ko gɛlɛyara anw fɛ an ka politikimɔgɔw tɛ sɔn sariya ka bato Assemblée nationale sigili la yan mun ma fɔ jɔnni n'a ka kan parti politigiw bɛ cogo di u bɛ tɔn mara cogo di u bɛ tɔn kɛ cogo di u bɛ jɔyɔrɔ di cogo di bi bɛɛ bɛ mankan na k'a tɛ ka ɲɛ a tɛ ka ɲɛ k'a gɛlɛyalen don a gɛlɛyalen don aw ɲɛna ko mɔgɔ kura de bɛ Mali administration na ale politikimɔgɔ kelenw olu de bɛ yen u ka tɔndenw de bɛ yen yɛlɛma bɛ kɛ cogo di k'olu to yen dɔw bɛ Bamakɔ kɔnɔna na don o don fɛn fɛn bɛ kɛ Mali administration u b'a bɛɛ ta k'a di tubabuw ma kɛnɛ ma fɛn o fɛn a lasuruma ye mun ye kiiri ka tigɛ kɔkanmɔgɔ de bɛ kiiri jaabi da an ka kunnafonidilaw ma yan bi kiiri o kiiri bɛ tigɛ Mali kɔnɔ kɔkanmɔgɔ de b'a kibaruya di an ka yanmɔgɔw ma
an yɛrɛ fana k'a lajɛ an ka yɛlɛma an ka falen an ka tagabolo kuraw ta fɛn bɛɛ ka di maa dɔ ye nka n'i y'a d'a ma a tɛ se dɔ fana bɛ yen o sigilen don kuma caman n'i y'o bila la o fana tɛ se an ka maa ɲɛnɛmaw ɲini minnu bɛ se baara la n'an k'an bɛ bɛn an ka bɛn tiɲɛ kan sariya ka tigɛ a tigɛcogo la baaraw ka kɛ o kɛcogo la souveraineté retrouvée tɛ dala kuma ye dɛ souveraineté retrouvée don o don kɛwale de don don o don faso de don hali n'an y'an si bɛɛ kɛ don o don ko souveraineté retrouvée ka don bɛɛ k'a ye n'a t'an dusukun na a t'an taabolo a t'an ka tabiyaw la a tɛ foyi ɲɛ an ye ɲɛmaaw bɛ dɔ la o parce que olu kɛlen don ka jɛ u ni kɔ ka jɔyɔrɔ ninnu ta bi n'a tun ka ɲi san 30 in kɔnɔ n'a tun ɲɛna a tun tɛ se nin ma ne m'a fɔ politikimɔgɔ bɛɛ ma ɲi dɛ k'a bɛ kelen m'a fɔ fana minnu bɛɛ ye mara kɛ k'u ka mara ma ɲɛ dɛ n ko ɲuman bɛ bɛɛ la juguman bɛ bɛɛ la nka n'i y'a bɛɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan n'o y'a sɔrɔ an fana tun y'a kɛ ka ɲɛ ka politiki kɛ ka ɲɛ k'a sɔrɔ hali kuma dɔw la kuma min na M5 b'a 12 fili la politiki fɛrɛ ma sɔrɔ mun na M5 ka bɔ o bolo in kan mun na o fɛrɛ ma sɔrɔ parce que politikimɔgɔw tɛ sɔn ɲɔgɔn bolo bɛɛ ko ale de ni ale tɛ a la a man ɲi wa fɛn o fɛn ka nɔgɔn o ye ka jamana in lagosi k'a laburuja u ka sabali an bɛ degun kɔnɔ dɛ an bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ sisan fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ olu bɛ se ka sinsin cogo min na tant que an ma bɛn yan a tɛ ɲɛ ɲɛmaaw an b'u fo an bɛ segin k'u fo u k'u ka cɛsiri jala u ka dɔ fara a kan u nɔfɛ maaw u bɛ maa minnu ta amara u k'u jija u kɛrɛfɛ maaw minnu b'u ladi u kana maaw lamɛn maa minnu b'u tulo sago f'u ye u ka maaw lamɛn maa minnu bɛ tiɲɛ f'u ye n'u ye maaw bila baara la u ka n'u sigi k'u filɛ u k'u lakɔlɔsi anw falenna dɛ ne ka 200 yɛrɛ bi yan n m'o sɔrɔ kunu yɛrɛ n ka kunu 200 m'a sɔrɔ n ye 1000 ni ma 200 sɔrɔ n t'a dɔn a ko kɛra cogo min walima n kana kan nin de o y'an ni ɲɔgɔn cɛ ya an ka maliko fana k'an ni ɲɔgɔn cɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kana bɔ ni ɲɔgɔn gundo ye parce que a bɛ kɛ cɛ ka kuma n'i ye n ta fɔ n fana b'i ta fɔ ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka tile hɛrɛ caya si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an ka jamana ma sɔɔni sisan an bɛ don kibaruyaw kɔnɔ. ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunu na sini ko korokaw fɛ kabalinin dɔ bɔnɛna ni na ni marifakisɛ ye ale tun bɛ ka bɔ ɲininkaw fɛ k'a bɛ taa koro dugu kɔnɔna na kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ a bɔra dugu min na o ye zɔn ye a tun b'a k'i kunda koro kan k'a bɛ taa taji san o sira kelen in fana ka fana kamaleni wɛrɛ binkɛraw fana kan k'o bolominɛw bɛɛ lajɛlen minɛ a la nka o tilara k'ale bila ale ma bɔnɛ a nin na koro ale marabolo kɔnɔna na bato dɔ n'o ye kurun jika kurun dɔ ye o dafirila gundamukaw fɛ yen jika kurun in ale dafirila kari tɛmɛnen a bɔlen kɔ ba dawolo yɛrɛ la dɔrɔn mɛtiri 200 ɲɔgɔn na a taara dafiri sabula mɔgɔ min tun b'a kɔnɔ o ka ca kosɛbɛ maa kelen o ni tora kurun in dafirila nka gendarmew ni polisiw ni sapeur pompiers ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka maa tɔw kɔni k'olu dɛndɛn ka na n'olu ye ji kan ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la kibaru y'u bisi ka ji b'u kɔnɔ koyi min ye kurun ye sa k'a dafirili kunba yɛrɛ kɛra min ye mɔgɔ de kun ka ca kɔnɔ a kan ka maa hakɛ min ta o dama tɛmɛna pewu musow ni denmisɛnw olu de fana kun ka ca kurun in ale kɔnɔna na kajolukaw ko nin waati na min ye saɲɔ ye ko sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ bɔrɔ tun bɛ ka feere n'o ye 100 kilo bɔrɔ o kun ye 5000 ye nka bi ale taara yɛrɛ sɔrɔ 8000 ani min ye 9000 na u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ka gɛlɛ kosɛbɛ nka gɛlɛya kun yɛrɛ min ye sannikɛlaw bolo o ye k'a yira sa k'a fɔ nin waati na min ye kajolo yɛrɛ kɔnɔna na balo ninnu bɛ bɔ Mopti ni Segu maraw de la ani Kulukoro ka na kajolokaw fɛ basigibaliya o kɛlen don k'a to balo ninnu ka se ka na i n'a fɔ a kan ka na cogo min na Burɛmukaw olu ka dɔgɔtɔrɔso o ye jibondo kura sɔrɔ jibondo in a dira bamankɛtɔw fɛ acteurs Taskadi ale ni Felicity
Sahel maaw olu de kɔni ye nin kɛ sa ka se ka dugudenw maa minnu bɛ baara kɛ Burema dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ka se ka olu magɛ sigida maaw ale ni sigida ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra ko ɲumanba ye wa min ye Djibo n'o ye sa ko a n'a minɛ ka ɲɛ kunungo Bamakɔ kɔnɔna na jamanakuntigi ale tun bɛ CICB la baara min tun bɛ yen sa APS maaw ka maa minnu bɛ yen n'o olu ye denmisɛnnin minnu taara baara dege kɛ baarakɛyɔrɔbaw la olu ka bɔli 13nan o de tun bɛ sen na APS ale ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara minisiri min bɛ baara dege kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Umu Sali Sɛki ye ɲɛmaaw ka taa fara min ye lasigidenso minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan APS ale ka nin fɛɛrɛ min sigira sen kan sa ni y'a ta ko 13nan ye a yɛrɛ k'a fɔ sa ko maa 2,250 de tun b'a kɔnɔ denmisɛnnin 23,000 ani 755 o de tun y'i kanbɔ nka min ye 2,250 o taara k'olu bila ka taa faso ka cakɛdaw la kalo 12 ka taa baara kɛ faso ka cakɛdaw la ka baara dege baaraw kɛ ye lasigidenso minnu b'an fɛ yan ale ni minnu bɛ kɔkanna na a yɛrɛ sa k'a fɔ musaka min kɔni juru ma sa a bɛ taa se sefa wari miliyari 1 miliyɔn 130 waa 867 a n'a kunkanfɛn ma o de kɔni dira sa nin denmisɛnnin ninnu ma Général d'armée Asimi Goïta ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sifinw ye u jɔyɔrɔ kan ka bɔ Malikura ale tagaliko la ɲɛfɛ min ye a ka danaya a b'o da u kan sabula nin waati na Mali yɛrɛ kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sifinnakaw olu tɛ se ka to kɔ cogo si la Mali min n'an bɛ k'o ɲini n'o ye Mali min ye lafiyalen n'o yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna na min ye denmisɛnw ye olu de kan k'u cɛsiri k'o baara kɛ jamanakuntigi y'a yira fana k'a fɔ ko a b'a ɲini u fɛ an ka taa yiriwali baaraw la a y'a ɲini denmisɛnninw fɛ sa u k'u jija min ye mara yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ka jamana kura jɔ u k'u ta la an ye minisiri min bɛ yen n'o ye Umu Sali Sɛki ye n'ale bɛ baara dege kunna ale ni baara dege minisiri ɲɛmaa ye ale y'a yira sa k'a fɔ APS ye baarabaw sigi sen kan kabini a sigi san fo ka na se bi ma min ye APS ye sa maa 53,236 denmisɛnninw na a sera ka olu kɔni don baaradaw la faso ale ka cakɛdaw la 12,529 o sera ka taa kɛnyɛrɛye taw la ka taa baaradege baaraw kɛ nin fɛɛrɛ min sigilen don sen kan sa kabini APS dayɛlɛli fo sisan sa u bɛna na to sen na APS baaradege boloda dɔ fana a y'o dayɛlɛ min musaka bɛ taa se sefa wari miliyari 1 ani buruburu 7 ma Sikasokaw fɛ denmisɛnw bɛ se ka baara dege cogo min na k'o kɔni sigikun ye sen kan sa ka se ka dɔ fara baara ni baaradegew kan Sisukaw olu ka baɲumankɛtɔn minnu b'an fɛ yan olu ka bolodi ɲɔgɔnma ye o ye o baara in ko hukumu na sa min ye denmisɛnnin 8,000 ye olu sera ka baara kɛ a tako fɔlɔ la tako filanan n'u b'a fɔ ma ko FIRD o bɛ sen na denmisɛnnin 60,000 o de kan ka baara dege kɛ a musaka bɛ taa se sefa wari miliyari 59 ma san 3 kɔnɔna na ka se ka baara kɛ ka Mali gouvernement dɛmɛ denmisɛnw bɛ se ka baara dege baaraw kɛ cogo min na min ye Umu Sali Sɛki ye a ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen de b'a to sa baara ni baara dege yɛrɛ hukumu kɔnɔna na baaraba minnu sigilen don sen kan ni sifinw bɛ se ka o sɔrɔ ka baara kɛ u yɛrɛ ye u bɛna na o sinsin olu kan denmisɛnnin minnu bɛ yen ni musaka taara ka di olu ma olu tɔgɔ la sa Yamadu Kamara ale kɔni ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma min ye gouvernement ye ko a ye danaya min d'o kan ko n'Ala sɔnna ma u n'u cɛsiri don nataw la u bɛna na taa yɔrɔ minnu na u na kɛ misaliw ye wa bi k'olu fana labɛnnen don lamana a ye laɲini minnu k'u fɛ ka se k'olu sigi sen kan jamanakuntigi ka kuma kuncɛ la sa a y'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka kɛ faso jɔlaw ye u ka kɛ faso kanunaw ye a dalen don a la k'a fɔ ko min ye Mali sini ye a jɔlaw olu na kɛ olu ye u yɛrɛ k'u jija u seko n'u damayira la yaasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Asimi a y'o fɔ u ɲɛna a ko bi ko sifinw n'u olu y'u cɛsiri n'u y'u wuli ka jɔ kɛ ale dalen don a la k'a fɔ ko min ye Malikura jɔliko in ye a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Général d'armée Asimi a ka kuma kɔnɔna na sa ko ni Ala sɔnna ma baara dege min kɛra ɲinan ale tɔgɔ o kelen bɛna sigi min kɛra salon o kelen bɛna sigi sen kan denmisɛnnin 2,500 wɛrɛ olu na taa ka APS tɔgɔ la ka se ka baara d'olu ma san 2025 in kɔnɔna na nka k'a ka k'a kɛcogo la dɛ sabula i b'a dɔn k'a fɔ nin wari min ditɔ filɛ u ma nin ye na aw taara ka bila baara dege ninnu na baarakɛyɔrɔw la musaka min bɛ d'aw ma o de faralen filɛ ɲɔgɔn kan nin ye ka na di u ma tan cogo in na kow kun cɛra min ye minisiri minnu tun bɛ yen olu fana ye tadoni kɛ ko APS a k'a jija sabula nin waleya in fana ka ɲi jamanakuntigi halisa n'ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la ale ye Burkinakaw ka jamana cɛsiranyɛnɛbɔ minisiri bisimila Chinois olu ka jamana fana
ɲɛmaa min bɛ o kɔnɔna na n'o ɲɛsinnen no yiriwali baaraw ma a y'o fana bisimila n'Ala sɔnna a ma wula fɛ an n'an da don o ko la k'o fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ. Farabugukaw fɛ yen balo tɔni 30 o sera ka don Farabugukaw fɛ yen Ala ni sɔrɔdasiw ka wuli ka jɔ. Farabugukaw yɛrɛ de tun y'u ka balo san. Balo in sanna sa a mɛnna taacogo fosi ma sɔrɔ a la. O de la u ye wolomasiri tabaw wele n'olu bɛ se k'u dɛmɛ sabula Farabugu bilama halisa a b'a togo kɔrɔ in na. O y'a to sa sɔrɔdasiw kɔni filɛ nin sa ka wuli k'u ka mobiliw ta sa min ye balo ninnu ye n'o sanna Farabugukaw fɛ n'u dɛmɛbaga jɛkulu fɛ ka na n'o ye ka n'o d'u ma. U y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni balo tali ka na ni a ye ko kun ye gɛlɛyaba de sɔrɔ Farabugu doniko la nka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri min ye donibafɛnw ye u y'olu caman tugu ɲɔgɔn kɔ yaasa ka se ka na ni nin ye a yirala sa k'a fɔ ko min filɛ nin ko bɛna to danaya o bɛ don wolomasiri tabaw olu ni Farabugukaw ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ a kɔni kun ka d'u ye min ye wolomasiri tabaw ye u ka se ka lakana baaraw sigi sen kan olu yɛrɛ bɛ se k'u t'u ka forow la cogo min tuma o tuma ka na balo d'u ma o ye tiɲɛ ye nka n'u yɛrɛ bɛ se k'u bolo bɔ u yɛrɛ kɔrɔ ka s'u ka foro n'u ka togodaw n'u ka sɛnɛkɛyɔrɔw sɔrɔ k'o de k'u ɲɔgɔn tɛ. Armée mɔgɔw kɔni y'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ye o bɛna na danaya sinsin o bɛna na bɛn sinsin bɛn min n'o b'a to ni sɔrɔdasiw ye danaya sɔrɔ jamanadenw fɛ u bɛ se ka baara caman kɛ u y'a yira Farabugukaw la k'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula nin waati in na u bɛ degun min kɔnɔna na degun ka gɛlɛn ni jamana sera k'a ɲɛ jɔ u la ka se ka nin kɛ u ye o b'a to dɔ bɛ fara baaraw kan don nataw la wolomasiri tabaw ko k'u ye Farabugukaw ka welewelekan bɛɛ mɛn u ye fɛn fɛn fɔ u y'a bɛɛ mɛn olu ye cidenw ye n'Ala sɔnna a ma kɔmasegi u n'o kɛ u ka ɲɛmaaw ye yaasa baara in ale bɛ se ka to sen na cogo min na digitalisation sigili sen kan ka kɔmasegi baaraw lajɛ min ye ɲinansan ta o premier ministre ale y'o maaw fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya minnu yera baara in na yɛlɛma minnu bɛ se ka kɛ ani k'a boloda ka taa an ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na da donna o kuma na premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a kɔni y'a ɲini maa ninnu fɛ u k'u cɛsiri ni fɛn wɛrɛ ma sɔrɔ min kɛra ka ban kɔrɔlen an kana segin an kɔ tuguni sinsinliw ka kɛ lakɔlɔsiliw ka kɛ maaw kana to bureau kɔnɔnaw la ka kumaw larawuli k'u tigɛ ten u ka wuli ka t'u ɲɛ da a kan ko sabula sen ta sariya n'o ye JTC ye ale warisaraw olu de bɛna don digitalisation na ɲinan o baara tɛ se ka kɛ sigi o tɛ se ka kɛ ni sigi ye o tɛ se ka kɛ ni da ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o fara ɲɔgɔn kan ka se ka baaraw kɛ o de laɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don nin ko in kunna sa n'o ye comité de pilotage ye a fɔra k'u ka wulikajɔw kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo ka dɔ fara u ka cɛsiri n'u ka timinandiya kan sabula premier ministre ko digitalisation ma nɔgɔn dɛ kɛba e bɛ k'a sara ne bɛ e dɔn tant que ni polisi n'u bɛ association na ko sotaramatigiw kɔni e tɛ fɛn sara o mais min ka ɲi sisan u ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye parce que ne ni sotaramatigi dɔw ye baro kɛ olu ko problème tɛ olu la olu bɛ se k'a sara mais kuma dɔw la polisiw falen-falenni min bɛ kɛ olu t'o de faamuya a bɛ ka kɛ i n'a fɔ polisi bɛɛ n'a ka tarifu don ou bien kuma dɔw la fana polisiw b'a f'i ɲɛna ko a kan ka kɛ ni téléphone min ko dɔ taara ci la n'o ye yɔrɔ fana o ma nɔgɔn dɛ muso m'a fɛ ɲɛna a salon wa k'ale taara kiiritigɛyɔrɔ dɔ la a fɔra a ɲɛna ko he min bɛ téléphone min bolo k'o ti yan mais kɔfɛ téléphone numéro b'ale bolo ale y'a sonné a sonnera muso kun a ma nɔgɔn dɛ premier ministre ye min fɔ u ka wuli k'u jɔ u ka taa kɛnɛw kan u ka baaraw kɛ et puis a ka se ka se an ka maradaw la marabolo daw fana na par exemple sisan u y'a jateminɛ Segu sira ninnu kan par exemple ni infraction kɛ ye aw ko ko a ma se Segu polisi minnu bɛ yen est ce que a b'olu bolo o la sotaramatigi ninnu ka kuma ye tiɲɛ faut que u ka ɲɛfɔli kɛ u ka to ka bɔ ka kuma u fana ka bɔ comme u sigira sisan u ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye jamanakuntigi sini ale bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro labɛn bɛ sen na Kulukoro maabaw Kulukoro dugutigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ yaasa sini k'a daminɛ Kayo pont sirafara la fo Emiya da fo Katibugu jama ka bɔ ka min ye jamanakuntigi k'a kunbɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ o baaraw bɛ sen na Kulukoro kelen filanan ye mun ye Kulukoro sini donibatalaw n'o ye camion ye cɛncɛntalaw olu tɛna se ka sira sɔrɔ minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ba tigɛ kurun na olu gouverneur ka kuma ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don fana lakana tigilamaw fɛ Sadio n'a ka maaw yaasa lajɛ in a bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na cogo min na sabula baaraw ka ca
jamanakuntigi a kan ka Kulukoro balontan terrain ni o ye Jara Ashi ye an ka cɛkɔrɔba ale tɔgɔ de da ye bon PSP mɔgɔ de b'o f'u ma sa o y'o sinaw ye Jara Ashi ale kabila ba de Kulukoro ni kɔni Jara Ashi fɔ Kulukoro kɔni bɛɛ b'a dɔn a den n'a mɔdenw an b'u fo Moribo n'a dɔgɔw balontan terrain u y'a la kurakuraya parce que Kulukoro balontan terrain bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a jɔyɔrɔ ka bon tuma dɔ n'an dayina Bamakɔ yan u bɛ boli ka taa Kulukoro bɛɛ lajɛlen y'a ye fana k'a fɔ kɔsa in na ko caman kɛra Kulukoro balontan terrain na ɲɔgɔn lajɛ caman kɛra ye donc ɲɛmaaw y'a lajɛ ka ɲɛdan kura di ale ma baara wɛrɛw bɛ yen nka ala belebeleba ye min ye o ye min y'a mɔgɔw olu ka bɔli ye an yɛrɛ b'a yira o la sa k'a fɔ min ye Keba Sangare ale taara ye ka taga ko baaraw taabolo lajɛ yaasa sa min ye Emiya bɔko 46nan maaw ye no olu bɛ Kulukorokaw fɛ ka t'i ɲɛda olu kan juma tɛmɛnen Keba Boubacar Sadasi tɔgɔla kalanso min bɛ ale taara ye ka taa yen sa ka taa baaraw kɛcogo lajɛ état-major minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye ni maa ninnu ye sa yira k'a fɔ sa ko ekɔliden minnu bɛ yen n'olu kan ka bɔ Zen maa 207 de don min ye 48 ye olu ye Emiya kɛrɛnkɛrɛnnen k'a fɔ min ma ko spécial a tɔw sa olu kɔni ye laada ye maa minnu tun bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen de bɛna taa yira drapeau la Keba Sangare ko k'ale nana ka na i ɲɛda kow kan yanni maa wɛrɛw ka na ale kɔfɛ ale min ye a n'a ɲɛ bɛ min na majɛ minnu bɛna kɛ o la o fana nana tile maa wɛrɛ fɛ ko nka ko a bɛ min ɲini u fɛ u k'u labɛn tilekɔrɔjɔ b'a la waati janjɔ b'a la min ye Emiya bɔli ye ɲɛnajɛ de don ɲɛnajɛ min bɛ daminɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 6 fo ka taa se président bɔli ma Emiya kɔnɔ donc maa minnu don a y'a yir'u la k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o o kan ka ye kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen k'u ka labɛnw sabati Keba kɔfɛ ministre ale ka secrétaire général n'o ye général de division Boubacar Sidiki ye ale fana taara ye ale fana kɛrɛfɛ min ye baro kɛlɛtigi ye o fana tun bɛ yen ka taa fara Mali sɔrɔdasi kalanso olu ɲɛmaa kan n'o o ye Kante ye ale fana Mɔrɔ Kante ale fana tun bɛ kɛnɛ kan sɔrɔdasiw olu ka service d'armée général Brema Jabate o fana tun b'a kɛnɛ kan an y'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye Boubacar Sadasi tɔgɔla kalanso in ye a ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati la o ye colonel major Aboubacar Serme ale fana tun bɛ kɛnɛ kan kalanden ninnu sa u nana ni u ye k'u bɛɛ lajɛlen jɔ kaki k'u yira kelen kelen ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen na i b'a dɔn k'a fɔ ko Emiya spécial ale ye maa 48 ye maa 255 o ye Emiya yɛrɛ ordinaire ye kalanyɔrɔ in nafa min b'a la min ye ministre ka secrétaire général ye ni o ye général de division Sidiki Samake ale y'i da don o la Boubacar Sidiki ko sa ko ale nana sa labɛn labanw ka n'i ɲɛda olu de kan ko tɛna kɛ min kɔfɛ tuguni fo ka taa se don ma sa n'o ye sini ye k'ale nana ka na o labɛnw kɛ sɔrɔdasiw u k'u labɛn min ye maa minnu bɔtɔ filɛ nin u k'u labɛn dɔnkili min kan ka da u segir'o kan u kan ka mouvement min kɛ u segir'o kan fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra sa sini ni Asimi sera de promotion tɔgɔ bɛ sɔrɔ ka dɔn salon ko ta a b'o dɔn wa salon ta dara 45e dara mɔgɔ min na aw t'o dɔn wa aw b'a dɔn ne ma aw t'a tɔgɔ dɔn général Musa Traoré 45e dara général Musa Traoré la donc nin 46e ye yanni ale fana cɛ promotion tɔgɔ dara 44e tɔgɔ dara ATT la donc an bɛ dugawu kɛ sa min ye sini ye an n'a dɔn maa min tɔgɔ bɛna da nin 46e promotion in na maliyɛnw dɔrɔn tɛ han kabi kelen maa 255 in maliyɛnw dɔrɔn tɛ dɛ nka spécial kɔni o ye maliyɛnw ye 48 olu ye maliyɛnw ye Gawokaw fɛ yen ba ale kɛlen don k'a wolofondon bila pewu dugudenw u y'a yira k'a fɔ ko degun kɔni bɛ u kan wa min ye fɛɛrɛ minnu bɛ olu bolo olu y'o kɛ fo ka se u dan na ji tɛ ka jigin dɔ de bɛ ka fara a kan su ani tile dugu minnu bɛ yen n'o ye Sadu Koyira ye Cisororo ka taa se Wabariya ma ani Hambori bɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigidaw ye u bɛ Gunzere commune kɔnɔna na
olu ye yɔrɔ bila koyi soni Albert fana dugudenw olu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila pewu ji donna ka taa kɛ k'u ka duw fa tɛp u bɔra dɔrɔn sow firila u y'a yira sa k'a fɔ ko so caman kɔni o firila nin waati na min ye Gawo mara la sabula u yɛrɛ ye k'a fɔ ko ji kɔni ale tɛ ka wolo a bɛ ka yɛlɛ to a bɛ ka yɛlɛ o cogoya la k'i minnu bɛ yen n'o ye Alijana Baja ye ale ni Alifarikana ninnu bɛɛ lajɛlen mɔgɔw fana y'a yira sa ko ji donna n'olu kan katakatanintigiw minnu dayirimɛ bɛ Gawo pɔn na u ko k'a ka gɛlɛ bi dɛ ko sabula pɔn donda n'a bɔda bɛɛ lajɛlen kɛlen don ji ye min ye ji kɛlen don ka fan bɛɛ minɛ bagan sugutigi minnu bɛ Wabariya kɛrɛfɛla la olu fana y'a yira k'olu ta to Ala ma sabula olu ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ ji nana ka na olu ka bɔrɔw bɛɛ lajɛlen kun tunu pewu olu yɛrɛ kɔni kɛra jilamaw de ye sisan bagan tɛ se ka feere yen maa caman bɛ yen ko olu y'u sigiyɔrɔw bila koyi u taara fan wɛrɛw fɛ katakatanitigiw ko k'olu bɛ mɔgɔw ka bagajiw ta ka taa n'u ye ko nka ko kataba naani don dɛ parce que olu ka moto ninnu mana don ji la ka ban a b'a dɔn Gawo bɛ katakatani wele cogo di ya aw t'o dɔn Barbarita aw kɔni aw bi yan dɔrɔn Gawo ji tɛ ka jigin nka min ye ɲɛmaaw ye u ko k'u ye fɛɛrɛ sɔrɔ service social maaw ko maa maa y'a sigiyɔrɔ bila u bɛna olu bɛɛ lajɛlen hakɛ dɔn ka kɛnɛ ɲini u ye u bɛ se ka sigi cogo min na min ye fɛɛrɛ u bɛ ka tigɛ sa kɛnɛ dɔ ka sigi ni maa minnu filɛ nin n'olu ka sow binna u na se ka jate ko wa ko u bɛna na olu ka biométrie fana kɛ sabula sisan musaka tɛ se ka di maa bolo ma tuguni fo i ka sɛbɛn ka dɔn i ka bugunnatigɛ ka dɔn i bɛ bɔ yɔrɔ min na k'u na o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ sa ka sigiyɔrɔ ɲini u ye min ye Gawo yɛrɛ kɔnɔna na service social développement social maaw n'o ye Ibrahima Kara Kojo ye ale ko sa ko n'u y'o kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban tuma min sigiyɔrɔ mana ɲini u ye baloko bɛ sɔrɔ ka jate minɛ nka a ka d'u ye maaw k'u dɛmɛ ni dɛmɛnanw ye dɛmɛnnan minnu b'a to sa ninnu bɛ se ka bɔ ni degun in kɔnɔna na cogo min na Gawo dugu bɛ cogo min Burɛmu bɛ ten Ansɔngɔ bɛ ten ba kɔni a bɛ ka fa su ani tile min ye baara ye a gɛlɛyalen don kosɛbɛ médaille di halisa ale bɛ sen na seko ni dɔnko tigilamaw olu ka médaille di kɛra kununko CICB kɔnɔna na baara ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Mamu Dafe ye ale ni grand chancelier n'o ye général Sagafuru Gueye ye maa minnu bɛ yen n'olu ye médaille sɔrɔ Umu Sangare bɛ o la Abibu Kouyaté Amadu ni Mariam min ye Yɔrɔ Jalo n'u b'a wele ko cɛkɔrɔbani Ami Koyita Mamadu Sidiki Jabate olu bɛɛ lajɛlen sa a n'a tɔw donbolo médaille a dira olu ma Mamu Dafe ye ninnu fo u ka wulikajɔ Amadu ɲɛ bɛ Umu na de Amadu tɛ bi Amadu ye dɛ ninnu ye seko ni dɔnko baara minnu kɛ o kama sa ko jamanakuntigi ko ka ni médaille ninnu d'u ma